Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanuka barkada ka sali danfawla son herma ka noy ala kiray ana somogo ani mawmadi yutugo nyogonya fuka ta jodon se ala kanin aw bela jilenye o jama kulu sanu mayfe bi wajulu kene kono ambe nafaji ka be septembre kalo masam bafla ani muga rajab kalo tletani saba o mimbe be Cheikh Tidiane radiyallahu anhu aleka bangeli sankumbe ma mimme nyena maya Tijaniya kono dien fantan nani bela jelena nga kren yala Grupu ba mimbe nafajikaw feno ni abe fama ko Hamaduna na nyemogo ye an karamogo Umar Magasaye anaka kalandenw u farala ɲɔgɔn kan ka do ɲɛnɛmaya min ye atako fɔlɔ baara ye u bolo kɛnɛ kɔnɔna nafajikaw bɔra kana faraw kan ka baara in kɛ walasa fasamantiya ni bonyako min b'a la unu ka se ka jɔ la baara kun fɔlɔ daminɛna ni majamuli ye min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ataifu sara amwana rakbi ya yamma mawatina khairin nasi li sayri sammama. وهل يا ترى إني أنيخ ببابه وأمشي بتأديب لطه مسلما لا إله إلا الله لا إله إلا الله أناجي من الله خازي ناسره وموتي ذوي الفاقة كنزا ومغنما Nimbati menen kofe ambalo deniya ka fo kene ɲɛnɛmayara an karamɔgɔ Umar Wadudu Magasa fɛ ale min ye nin ko in wulikajɔbaga ula belebele dɔ ye a ye laseli min kɛ kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ la an bi jama bɛɛ lajɛlen fo ka tanga ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ka bɔ iblisa tɔɔrɔ ma k'an sindi ni Ala tɔgɔ barikama ye Ala min sɔnna an ka nin kɛnɛ in sigi ne badenw jama caya tɛ jama dɔgɔya tɛ jama ka caya bi kɛ kun min kama hali ni jama dɔgɔma y'o sɔrɔ a ka ɲi caya bi kɛ min kama ni dɔgɔma y'o sɔrɔ dɔgɔma wasara ka tɛmɛ caman kan o kuma barika Ala ye an ye kuma daminɛ an ko mawlidul khatmi wal ketmi wa fuadi به يسعد الشقي المعادي وليو دفلا وليو كتمو أنا ختمو نو يشيخ تجاني وكبني لي دي بيه ندسكون ندسكون كانوا يوم بنينا من توراني فنان ولا ناي وإذا حلت الهداية قلبا نشيطت بالإبادة الأعداء كوني كانت تونينا دسكون كونو فرقولنا فرفوني سوروني دسكانو فين كباري أكمنين كنين نشيخ تجاني كنين أنتنا كما تشايا شيخ تجاني John Dedo Emimba Nangari est-ce qu'il y a une ka don folo Emimba la gauche et a une ka don ni ta don
i tulo ma da an b'a f'i ye Cheikh Ahmad Tijani n'i m'a dɔn ale de ye Qutbul Maktoumi ye Qutbul Maktoumi kɔrɔ Qutbu min ka Qutbuya gindo dogon bɛ damaya la wa danti Cheikh Tijani la cogo min danti Cheikh Tijani ka kalandenw fana na ten mun de ye Cheikh Tijani kɛ anw damajuru samaba ye mun de ye anw dusukun gulo a la an ye fɛn dɔ de y'a bolo min ye tiɲɛ ye atana bizikri salatul fatiha atana bil istighfari atana bil haylala ma min yi sababuya astaghfirullah caman kɛli la ma min sababuya salatu caman kɛli la ala kira kan ma min sababuya la ilaha illallah caman fɔli la e ala o wasare i ka tugu ɲɔgɔnkɔba ye sa a bi wajibiya ala kira mandon kan i ka kuranɛ dɔn ala kira de ko ten sallallahu alaihi wasallam talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin ko dɔnni ɲinini ye wajibi bilen de ye silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ kan o tuma dɔnni jumɛn ko don ilmul Qur'an o de ye kuranɛ dɔnni ye mais i t'i jɔ k'i hakili jigin wa k'a fɔ ala de k'i ma kuranɛ kelen in kɔnɔ yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin kuranɛ kalanba joli joli don ni kuranɛ bɛ kan k'u halaki kuranɛ kalanba joli joli don ni kuranɛ bɛ kan k'u kana mais a ti maa si halaki fo n'a kɛra fasiki fasiki ye maa jumɛn ye maa min ma ala kira valeur d'a ma ni ala kira valeur di a ma i ti se ka ban ala kira zuriyaw la قل لا أسألكم عليهم أجرا إلا المودة في القربى تفوي يني أو في دينين لسليلا فوق نكرا سمو كانوا فهنيئا لأهل بيت النبي وهلال لشهر صفر ينادي فهنيئا لأهل بيت نبي وهلال لشهر صفر ينادي تاري بي على كرا سموغوية تاري بي شريفوية تاري بي كالوية kalo min bi anw wele ka na sɔfuru kalo ma sɔfuru kalo o ye kalo jumɛn ye o de ye Cheikh Tijani bangeni kalo ye Cheikh Tijani nana dugukolo kɔ kan sɔfuru kalo tile 13 an b'o de la bi o la i bi fɛnba dɔn ni mun ye n'i bi fɛ ka maa ka bonya dɔn i b'a kɛwale de lajɛ don min na u ye an ba Aisha ɲininka radiyallahu anha ko yala ala kira jogo tun ye mun ye Aishatu k'u ma kana khulquhul Qur'an wa kana dhikruhu aw kana amaluhu dhikrullah ala kira jogo tun ye kuranɛ de ye wa ka baara tun ye ala kusuma de ye sani n ka se Cheikh Tijani ko bonya ma e min bɛ k'a lagosi e min ko ko bidaa don i t'i jɔ n ka taa n'i ye kuranɛ kɔnɔ wa sɔsɔli bɛ kitabuw de la mais sɔsɔli ti kuranɛ la dɛ inna nazalnahu zikra wa inna lahu lahafizin anw alaw de ye kuranɛ jigin wa anw alaw de b'a kɔlɔsi kabi ala ka diɲɛ dan kitabu 100 ni kitabu 4 de jiginna kitabu minnu jiginna yɛlɛma sera ka don a bɛɛ la fo kuranul karimu munna
parce que ala yɛrɛ de b'a kɔlɔsi o kuma ala bɛ mun f'i ye kuranɛ kɔnɔ ya ayyuhalladhina amanu uzkuru llaha dhikran kaseera وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور كومون كوي مؤمنوي نيورو لامي فاميلي كي أمبا دونك أفو جا ما منو بتجاني كو لغوشي جا أمسك مؤمني دي فولو etegi to muminiya la kebi muminiya bara keba do lakoniya no kera ere de make muminiye mais ala ko tugodi ay ne ala kofo chamana aka subhanallahi fo chaman ke soma ani wulafe ne ala de bina solli awka ninga melekaw mun ko so ngawbo dibi wula katanawi noroma من هو النور الله النور السماوات والأرض على بين دي سانغبا دي دوغولو نوري سبحانه وتعالى ولا الشيخ تجاني رضي الله عنه اما فو كان علي تو دي وردي اما فو كان فو يا شيخ تجاني امو فاني اكو تغودي كان استغفر الله فو كان سولي كي على كراكا كان لا إله إلا الله فو ni ni kuma kan sabab fo ba nangari okuma islamiyya be mi okuma islamiyya be mi ni astaghfirullah hati islamiyya be mi ni allahumma salli ta'ala islamiyya be mi ni la ilaha illa allah ti okuma Sheikh Tijani radiyallahu anhu anana manini bara nonundi awnga zikru damine ame ta'awuzu ke kabo shitana toroma ala de kima qur'ane kono wa idha qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim ni bina qur'ane kala tanga nyini ne ala fe kabo iblisa toroma okuma awni ne ka bara folo de oye an ye bida mawyewa o kofe am suratul fatiha kala kasi wala dalina ma kabo fatiha la kasi wala dalina ma ala suratul fatiha de wele ummul kitabi qur'ane suran beba fatiha kalanko kele abina fo kitabu jigina ala bolo iyo be kalanka ban ka sigi ka qur'ane kalanka ba o be baraji bi fatiha shin kelen kono on mo ke dongodo o kofe ame mun fo astaghfirullah ala ya fama ala dikima qur'ane kono فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا أو يني على يا فدلي ني على دي يا فمسي حتى كان رسول الله صلى الله عليه وسلم على كتشبا لبتنكرا أبي على يا فدلي دمودو رواية دو يا جراكو شين كمه دو يا يراكو شين بي ولومبلا مهما كان أكون تمباكي أكما ala ka kira makariya ka bo yafa delili ma ala fe eni nebi kariya ka bo amawa eni nemi nga fiyen sama ye jurumu ye anga fileli ye jurumu ye anga tega magali ye jurumu ye anga hakili la miri ye jurumu ye ala kira dun ala ka ma qur'ane kono inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ne ala de daylili ke muhammadu ye daylili la min bangembe mun koso ya fari jurumu bele jelema iye min ka ni bina min ke ne ala ya fara bema ala ya fara ala kira min ma makariya ka bo ala ya fa delima ni e ma jugu were soro yere la dugukolo koka e ka sigidala e ma jugu were soro yere la fo mo munu bi kafo u ba fo astaghfirullah e olu ne jugu ya Allah amba fi fembayi halaki fembayi kunagoya
anw tigi danga dɛ ala ko ima hadisul kursi la man adali waliyan faqad adhantuhu bil harbi ni ne ala ka waliyu kelen kɛlɛ bi ni ala de cɛ ala ka waliyu ye maa jumɛn waliyu yɛrɛ kɔrɔ maa min bisilen don maa la furu la n ko waliyu b'a la waliyu kɔrɔ ala tiri maa min gulon bɛ ala la o tuma maa min kɛra ala kosumaba ye n'o ma kɛ ala ka waliyu e bɛna waliyuya bɔ min dɔ hakili la ko waliyuya banna waliyu ti ban ni waliyu banna don o don dugukolo ti seconde kelen kɛ a bɛ wuli waliyu ti ban dɛ Cheikh Tijani ko eni nema ako baydatun lana bi alfin wal farq la yuqawwam ako ne Cheikh Tijani ka kalanden lazimu tigi oni waliyu cɛba ba kelen de ye jɔyɔrɔ kelen iti jongi hakili jiga kame waliyu minnu ma wa e bi ka waliyuya miiri ni golokiba donna ni jalamugu sirila minnu ye Cheikh Tijani kanto olu ma dɛ Cheikh Tijani kan bɛ cɛ minnu ma n bɛna cɛba dɔ tɔgɔ f'i ye k'a mɛn o cɛba dɔ ye Cheikh Junayidi ye sufi la Cheikh Junayidi ti cɛ dogolen ye ninnu n'i y'u dɔn la yashqa jalisuhum u sigiɲɔgɔnba o kunna tɛ goya fiyewu ka bonya dɔ d'i ma ala ka waliyu la ala kira k'i ma sallallahu alayhi wa sallama a ko julusuka bayna yaday waliyin qadara halabi shatin afdal min 70,000 sanna ibada k'i sigi ka ala ka jɔn sanuman dɔ ɲɛda filɛ miniti dama dama k'o ka wusa i ma o ka wusa n'i ka san 70,000 alabato ye o kuma aw ni ne sigin bɛ alabato de la tan ala k'an dumi nin bato in na ala ka san caman jira an na Cheikh Tijani ko dan t'a la cogo min ala kana dan y'an na maa jugu ti fɛrɛ i ma fiyewu f'a ka dan sɔrɔ i la n'i y'a ye juguw ma se ala kira la u ma dan de y'a la n'i y'a ye juguw ma se ka bolo biri Cheikh Tijani ko ɲɛma u ma dan de sɔrɔ a la o kuma Cheikh Tijani k'i ma ni cɛba ninnu olu ɲɔgɔnna ba kelen e lazimu tigi n'o de ye jɔyɔrɔ kelen ye wal farqu nka n'i donna fana u kɔnɔ dun la yuqawwamu i ni cɛ yɛrɛ ti kɛɲɛ i ni cɛ yɛrɛ ti kɛɲɛ o fana u tigi dɛ o fana u tigi o de ye Cheikh Ibrahima Niasse radiyallahu anhu o Cheikh Ibrahim e ni ne an kana Cheikh Tijani dɔn sa mais Cheikh Ibrahima Niasse ɲɔgɔnna sɔnna ka tugu maa o maa kɔ mɔgɔ kan ka tugu o kɔ Cheikh Ibrahima a kelen kitabu 75 de walafi a si kɔnɔ Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ala a y'a fɔ Niasse sa Cheikh Ibrahima ko فإن خطوتي للأنام سعادة فلم يشق يوما من رآني وخطي لا إله إلا الله لا إله إلا الله فإن خطوتي للأنام سعادة فلم يشق يوما من رآني وخطي لا إله إلا الله لا إله إلا الله حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أسعاد والعكس في حال بغديا لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أكيما فإن خطوتي نكا إكريتير
ne bolo nɔ sa'adatun lil anami o ye kunajɛ de ye kana danfɛnw ye falam yashqa mati kunagoya man mala ra'ani ma min ye ne Ibrahima ye iti kunagoya wa khatiya ni ye n bolo nɔ fana iti kunagoya ni cɛ ninnu tɛ nin fɔ k'u bɛ k'a fɔ pour que e ka sɔn u ye sa ni cɛ ninnu alakira ye ninnu sugandi de k'u bila a yɛrɛ nɔnabilaya la u kana ale kira ka mission na ka danfɛnw kana i t'i jɔ n ka Ibrahima d'i ma kuranɛ kɔnɔ k'a jira i la ko an ka kuma ninnu ziiriw tɛ ayi an ma taa arajo lamɛn ka kuma dɔ durusi k'an bɛna sigi k'a fɔ o tɛ an ye kuma ninnu ta sun de kɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn sama sama fɛn bɛɛ la mɛ ɲɔgɔn sama sama tɛ kuranɛ la walillahil mashriqu wal maghribu fa aynama tuwalluhu fa thamma wajhu Allah ala k'i ma kɔrɔn o sebaya bɛ ni ala de ye tilebi fana sebaya bɛ ni ala de ye ko aw mana aw ɲɛsin fan o fan aw ka ala ɲɛda de ye kuma in kɔdi b'a la o kɔdi b'a la Seydina Ali k'i ma a ko n'i y'ale Ali to a fɛrɛ ma ko n'ale k'a bɛ kuranɛ bi n'a k'a b'o kɔrɔ f'i ye ko ɲaamɛ 100 kɔfa gafe ale b'o fa bi kɔrɔ la a tɛ tila ɲaamɛ 100 o kɔfa doni o livre hakɛ o vierge ale b'o fa sɛbɛnni na bi kɔrɔ la a tɛ tila o tuma kuranɛ gindo bɛ kuranɛ kɔnɔ dɛ gindo b'a kɔnɔ dɛ kana da kalanin jɛma n'i y'a da kalanin jɛma a b'i kunnagoya ayi se kuranɛ dɔgɔtɔrɔw ma u ka kuranɛ dayɛlɛ k'a d'i ma dɔ fana bɛ na nin kuma in mɛn k'an bɛ ka mɔgɔw bali ka bɔ kuranɛ kalan ma ala anw tɛ maa si bali ka bɔ kuranɛ kalan ma ayi mɛ i t'i jɔ n ka alakira ka kuma f'i ye wa alakira ko waruba talil qur'ana wal qur'anu yal'anuhum kuranɛ kalanba joli joli bi ye kuranɛ yɛrɛ de bi kan k'u danga o tuma ni ne ko n k'a b'i ta tiɲɛ i y'a dɔn alakira kɔni k'a b'i danga yɛrɛ de mɛ a b'i danga cogo di ala b'a f'i ye fa waylun lil munafikina ne ala ka waylu bɛ nafigiw kan nafigiya n'i y'a bɔ société kɔnɔ bi tɔ ti kɛ barow la dɛ o la n badenw an ka tɛmɛ Cheikh Ibrahima k'i ma radiyallahu anhu a k'ale bolo nɔ ye danfɛnw ma kunnandiya de mɛ sani n ka se n'i ye o ma n k'i ma n ko n bɛna Cheikh Ibrahima d'i ma kuranɛ kɔnɔ ala k'i ma ko kɔrɔ masaya y'ale ala ta ye tilebi masaya y'ale ala ta ye ko n'i y'i ɲɛsin fan o fan fɛ k'i k'ale ala ɲɛda de ye o tuma i t'i jɔ n k'a f'i ye n ko el mashriqu ardul mursalina kɔrɔn o ye kiraw bɔyɔrɔ de ye kira si tɛ yen min ma bɔ kɔrɔn fɛ wal maghribu ardul awliya'i tilebi o de ye waliyuw sigiyɔrɔ ye Cheikh Ahmad Tijani a bɔra dugu jumɛn na n ko Cheikh Tijani bɛ dugu min na a bɛ wele maghribu de maghribu kɔrɔ arabukan na tilebi yanfan o tuma an bi Mali min kɔnɔ yan Cheikh Ibrahima Niasse bɛ min a bɛ Sénégal n ko Sénégal bɛ Afrique de l'Ouest de fɛ farafinna tilebi yanfan nka tilebi in ko tɛ o tilegen dɔw de bɛ bɔ tilebi in na nɔrɔ dɔw de bɛ bɔ tilebi in na n'i y'i ɲɛsin olu ma dɔrɔn i y'i ɲɛsin ni Ala ma kuma kɔrɔ de ye nin ye n'i ma faamu nin yɔrɔ in na n b'a d'i ma tugun Cheikh Ibrahima ala k'i ma kuranɛ kɔnɔ satarawuna ajaba sɔɔni aw bɛna ni ala ka kabako poyitɔ ye
Cheikh Ibrahima kima ko ale de ala ka ajabu ye ale de ala ka kabako ye muna ajabu ni ya hindu bo abi be 75 ni duruma ay nu ye 70 ye jimu ye sabaye ba u ye flay abi be 70 ni duruma Cheikh Ibrahima ye san joli balo san 70 ni duru ay kitabu joli seben 75 ni duru ni nya fo aba fo nofe atara ala kira ziyara shiyen joli metri joli be Cheikh Ibrahima ka sona ka misiri che metri 75 ni duru din joli be Cheikh Ibrahima bolo okma ebe ajabu bomin tugun Cheikh Ibrahima kofe ama tuguni che nunu na ku bi se jalamugu melege de la kuy ama tugu la ku ga bazen de chekay mais an tuguru la gino do rebula kambe haketu nyini ke jama fe ambe fe ga walanda en kunche ka fatiyata ka soroka jama labla inshallah wala ambe ka kuma iye Cheikh Ibrahima Niass de kan الشيخ إبراهيم هبر ماهر متفانن ذو الكشف والأسرار الشيخ إبراهيم هبر ماهر متفانن ذو الكشف والأسرار زوار إبراهيم نالوا سعدهم يا ليتني من جملة زوار ni alaka cebado kam mangutu Cheikh Ibrahima la akima ko zuwaru Ibrahima mamunu bi wili ka Cheikh Ibrahima Niass ziyara nalu saadahum uyuga kuna dia soro ko alkiyama joddu mogo bi ni jola hara keneka ya laytani ne bonena muna ne mata Cheikh Ibrahima fo kanto jiengono mamunu mata Cheikh Ibrahima fo olunga kuma de ni lahara Cheikh Ibrahima min kima نال المنى من قد أتاني أولا وآخرا يا آخرا يا أولا ما يكال لنيني سورو ما من ناناني Cheikh Ibrahima ما نكليلا أني نكلي تمنين كوفي أولو كال لنيني سورو nga Cheikh Ibrahima ko adonka fo Cheikh Tidiane ko inde dogo okma Cheikh Ibrahima ko Cheikh Tidiane ko do muna Cheikh Ibrahima ka cheikhu no ye Cheikh Ahmad Sukayriji eli Iyashi alay mu fi Cheikh Tidiane na زرتنا الكل قصد على ممار زماني زرتنا الكل قصد على ممار زماني زرتنا الكل قصد على ممار زماني لأنه بحر جود به امتلاء الأواني أنا عبيد ولكن مولاي شيخ تجاني زره تنال كل قصد ala nin ko nunu ti lahara ko yesa ka fo ko karamo ya fonye madala ta korobo doro Cheikh Tidiane yoro manjabi Maroc Fas ki ka ta fo dama ta kaburu ziyara tanal kull qasdin imana fenfe nyini ala fo o ziyara kenenka iti wilini ala modima wallahi ni makorobo de ni makorobo ni mi madala o kata fas ala ka sira noya ko
li annahu bahru judin ko Cheikh Tidiane ye fonisiriya baji de do mun b'a jira e ni ne na ko fonisiriya baji do parce que a y'an daluya ni astaghfirullah ye a y'an daluya ni allahumma salli a y'an daluya ni la ilaha illallah ye ala ni maa min ye nin fɛn d'i ma i t'o sara sɔrɔ sa i t'o sara sɔrɔ sa o tuma nin kɛnɛ in sigili nin y'anw sego damajira ye mais Cheikh Tidiane ko ka bon nin kɛnɛ in dama ma a man ka dan nin dɔrɔn ma wa an b'a dɔn a ti dan nin ma koyi nin y'a daminɛ de daminɛ min don laban t'a la fo saya wa saya yɛrɛ ti laban ye koyi saya kɔfɛ ɲɛnamaya kudayi kudayi bɛ yen o tuma kalandenw an k'an ka sheikhuw dɔn maa ka sheikhu a dɔnni y'i kan wajibi ye i n'a fɔ kuranɛ kalanni ye i kan wajibi ye cogo min maa k'i ka sheikhu dɔn i k'i ka sheikhu kanu jagoya don i ma i n'a fɔ seli farida duuru ye jagoya ye i ma cogo min minnu bɛ k'an lagosi ko sani an ka to tugu sheikhuw kɔ k'an ka seli an ka su an ka hija an ka jaga bɔ ko n'an y'o kɛ ala b'an kunna diya k'an ka sheikhu ninnu to yen ala e ma faamu ne ko e bɛ ka kuranɛ min kalan o wahayu jiginnen de kan wa a jiginnen e fa kan wa a jiginnen o fa kan wa n'a jiginna cɛ kelen dɔ de den kan a jiginna cɛ dɔ de kan cɛ min lam yahtalim qattun tɔha mutlaqan abada cɛ min n'a ma deli ka haalo a jiginn'o de kan cɛ min n'a ma deli ka suransoba a jiginn'o de kan e ni o cɛ in tɛ kelen ye ne n'a tɛ kelen ye ni e ni ne bɛ fɛ ka ala ka kanu sɔrɔ an ka tugu cɛ in kɔ n b'o dalilu d'i ma kuranɛ kɔnɔ ala b'a f'i ye kuranɛ kɔnɔ kul in kuntum tuhibuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu muhamadu a fɔ ninnu ye sahaba ninnu minnu bɛ seli fo k'u den fin a f'u ye dɛ n'u bɛ ne ala fɛ seli caman in tɛ sa o k'e kanu dɔrɔn n'u ye kanu n bɛ k'u fɛ e kama o tuma e bɛna alakira ko bila min ka taa seli ta jɔn de ye seli fɛ e ye o la u b'u ka dalilu fana kɛ mun ye ko sariyatigiw k'i ma ko awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi n b'a fɔ nin tigilamaw ye u ti arabukan de dɔn parce que u bɛ ka kɛlima min ta k'u b'a kɛ dalilu ye k'u bɛ sheikhu ko lagosi n'a ye kɛlima in yɛrɛ de bɛ sheikhu ko valeur f'i ye parce que u ko i ma ko fɛn fɔlɔ min bɛ wajibiya silamɛ baliku kan k'o ye i k'i ka limaniya kɛnɛya tasihihu imanihi k'i k'i ka limaniya kɛnɛya o ye fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min bɛ wajibiya adamaden kan mais i t'i jɔ n k'a f'i ye arabukan grammaire dɔnnaw fɛ yen n'i taara olu fɛ yen tasihihu fiilu mutaadi de don tasihihu n'i taara irabu tigiw fɛ yen u b'a fɔ fiilul mutaadi fiilu de don a tɛ se ka kɛ fo mɔgɔ de k'a kɛ n'i ye limaniya ti kɛnɛya fo dɔ de k'i tɛgɛ minɛ k'a kɛnɛya i ye o la kitabu fila dira alakira ma sallallahu alaihi wasallam kuranɛ alakira ta ye hadisul kursi fana alakira ta ye mais mun de kama a bɛ bɛn silamɛ ka seli ni kuranɛ ye a ti bɛn i ka seli ni hadisul kursi ye k'a sɔrɔ a fila bɛ dira alakira de ma a dalilu ye mun ye parce que hadisul kursi ye conversation minnu b'o kɔnɔ o tɛmɛna ala ni kira cɛ direct mɛlɛkɛ t'a kalama mais kuranɛ o dira kira karamɔgɔ de ma o ka n'o di ala kira ma ne k'i bɛ karamɔgɔ ko lagosi ala yɛrɛ filɛ ka karamɔgɔ ko de valeur jirila yan baara in kuncɛlen tumana min na nabaw ye kɔsegin foli ani nisɔndiya ta k'a jira nin baara in labɛnbagaw la an b'a la fo k'a waleɲuman dɔn ka an jatigiw fo ka commune cɛ a n'a muso fo an bɛ sherifila fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ de y'an se nin kɛnɛ in kan yan diinɛ kanu Cheikh Umar Tijani y'a kanu de y'an se nin kɛnɛ in kan
diinɛ bɛɛ kelen mɔgɔ mɔgɔ ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bɛɛ ko an bɛɛ bɛ fala an bɛɛ bɛ bala an bɛɛ kelen de an bɛɛ mɔgɔ kelen de karamɔgɔ Kome san caman a bɛ mawuludu kɛ a b'an wele an bɛ na kɛnɛ kan parce que an bɛɛ ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn de ye yan an sigiɲɔgɔn don an jɛɲɔgɔn don an teri don an jɛra silamɛya kan ka jɛ hɔrɔnya kan n'o ka wele sera an ma fɛn fɛn na diɲɛ fɛn o fɛn an bɛ na kɛnɛ kan o de y'an se yan an b'a bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn cɛ o cɛ y'a sen se yan muso o muso y'a sen se yan bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan nin kɛnɛ in kan an bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin commune ka hɛrɛ de ye n yɛrɛ nana alhamdulilayi n ye n ka mɔgɔ caman sɔrɔ yan n'o ye jalakɔrɔjikaw ye n ba wɛrɛ bɛ yen ani a ka mɔgɔw bɛɛ nana vraiment nisɔndiyalen don kɛnɛ in kan kosɛbɛ kɔlɔsi bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo n bɛ kɔlɔsitigi bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n yɛrɛ fa tun ye kɔlɔsitigi ala ka hinɛ ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na vraiment n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ka diinɛ minɛ n'an bolo fila ye n kɔni bɛ mun ɲini denmisɛnninw fɛ diinɛ denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ dɛ an ka diinɛ minɛ n'an bolo fila ye n'an ye diinɛ minɛ n'an bolo fila ye ni ala sɔnna an ka jamana ala bɛ hinɛ na an kana minɛ ni fila ye o de tun bɛ fɛ k'an fɔ mɔgɔw ɲɛna n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nana Sheikh Amar Tijani radiyallahu anhu anna bihi amina a ka bangini kɛnɛ kan bi anw nana alhamaduna bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la anw ka alhamaduna ye jɛkulu ye jɛkulu min sigilen don telefɔni de la an bɛ whatsapp de kan nka alhamdulilayi rabbil alamina a kɛra kalanbulon ye an bolo a kɛra fɛn bɛɛ y'an bolo an b'an ka shekow fo an b'an ka kalifaw fo an b'an ka président ɲuman yɛrɛ fo Ustaz Umaru Waduru Magasa mun tun bɛ wajuli la sisan an bɛɛ nana alhamdulilayi rabbil alamina nisɔndiya min b'an bolo ka se jama ma k'a dɔn k'a fɔ an nana mun yɛrɛ fɛ yen n'o ye nafajɛ bi an bɛ an ka Yakubu Kome fo Mugadamu Yakubu Kome an b'a fo ka barikada k'a yira mɔgɔw la k'a dɔn k'a fɔ an kɔni jɛkulu in sigilen don telefɔni de kɔnɔ whatsapp donc an bɛ ka baara kɛ n'a ye an nisɔndiyalen don an yafaragalen don walayi alhamdulilayi an bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ an ka groupe in kan n ka welekan laban ye mun ye Sheikh Amar Tijani kalanden bɛɛ lajɛlen radiyallahu anhu an ka nin groupe in sigilen don bɛɛ de kama bɛɛ ni bɛ fɛ k'a dɔn a ɲɛɲini k'a dɔn kɔni an ka groupe in dayɛlɛlen don bɛɛ ye alhamaduna salatu wassalamu ala ashrafil mursalin as-sadiqul amin Muhammad ibn Abdullah wa ba'd wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu an bɛ lamɛnjamakulu bɛɛ lajɛlen fo ka ala tanu ka ala barkada ni bidon in sɔrɔli ye ka ala tanu ka ala barkada ni ala kira sɔrɔli ye ka ala tanu ka ala barkada ni Sheikh Ahmad Tijani sɔrɔli ye an b'o Sheikh Tijani min ka bangini kɛnɛ kan bi o Sheikh Tijani min ni i ka tulo a tɔgɔ mɛn i tulo la o wasara tulo ka kunnadiya ye i ka kanu sɔrɔ i dusukun na o wasara dusukuntigi ka kunnadiya ye ka nin kɛnɛ ninnu ɲɛnamaya ninnu de ye dalilu ye an ka ala kanu kan ninnu de ye dalilu ye an ka ala kira kanu kan maa ti se ka kɛ ala fɛ k'i ti taama ala ye maa ti kɛ ala fɛ k'i ti kɛ ala ka maa ɲumanw fɛ ala b'o f'i ye n'i y'ale ala ka maa ɲuman kelen kɛlɛ kɛlɛ b'i n'a ni ala subhanahu wa ta'ala de cɛ o hokumu de kɔnɔna na an y'a kanu groupe Hamaduna o min ye an ka groupe ye min sigin bɛ ala ka maa ɲumanw jati kama ma akhi fillahi Ustazul Khalifa Yakubu Kome wa akhi fillahi Ustaz Jalo an faran bɛ ɲɔgɔn kan ka ala ka diinɛ baara de kɛ diinɛ baara min n'o ye wajibi ye silamɛden bɛɛ lajɛlen kan mais an b'a bɛɛ kɛ bi amiri sheikhi Maulana Sheikh Muhammadu Shafi'u Jara o ye an ka dakuruɲɛ fɔlɔ ye an bɛ min fɔ bi don in na ka jama bɛɛ wele ka na maa ɲuman ko ma ka jama bɛɛ wele ka na alakira ko ma ka jama bɛɛ wele ka na Sheikh Tijani ko ma ala ka maa ɲuman ninnu olu de ye ala ka filɛli yɔrɔw ye jɔn na pour que ala ka jɔn lajɛ f'a ka maa ɲuman dɔ de kanu sɔrɔ i la wala k'i ka maa ɲuman dɔ ka sira taama mɛn maa ɲumanw sira taamali wallahi alikiyama jɔ don n'a kelen sɔrɔla maa min ka minɛnw kɔnɔ a wasari ye ka diɲɛ labɔ la o kanu de y'an bila nin baara in na walhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi welekan min bɛ anw bolo o ye welekan ye min kɔnɔ anw yɛrɛ nali ɲɛ diɲɛ kɔnɔ o welekan ye jumɛn ye o ye alakiraba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka sunna siratigɛ labatoli ye kira ma ci foyi kama fo ka kɛ hinɛ ye kana danfɛnw ye o kuma alakira mantonw alakira fana ko sallallahu alaihi wasallam a ko ale manton na maa min ko ka d'ale ni maa bɛɛ ye o ye mɔgɔ de ye min bɛ hɛrɛ kanu ale kira mantonw ye ka tɛmɛ bɛɛ kan o kuma o hɛrɛ kanu de kama an ma kari fiyewu mɔgɔw bɛ fɛn min utiliser yaasa ka diinɛ tiɲɛ anw y'o fɛn kelen de ta ka diinɛ jɔ n'a ye
n'o ye réseaux sociaux ye groupe in bɛ whatsapp sanfɛ a dayɛlɛn bɛ kanuɲɔgɔn bɛɛ ye maa o maa bɛ fɛ k'i ka silamɛya faamu mawuduw b'an kɔnɔ an bolo a la an bɛ kuma sariyaw kan don dɔw la an bɛ kuma tarika dɔrɔn kan don dɔw la an bɛ kuma seli ɲacogow n'a tiɲɛfɛw silamɛya yɛrɛ ti kari ka bɔ dɔnni o dɔnni kɔ a bɛɛ dɔnni darisu bɛ di nin groupe in sanfɛ ka jama bɛɛ lajɛlen wele maa o maa i ka diinɛ ka di ye i k'i bisimila an ka groupe in kɔnɔ groupe in sɔrɔ sira a n'a sɔrɔ sababu o ka nɔgɔn kosɛbɛ ka d'a kan whatsapp dama de don i k'i ka numéro di dama mais i bɛna numéro in di cogo di numéro b'an bolo fana ni i mago bɛ groupe la i bɛ se ka numéro min contacter ni i bɛ don groupe la n'o numéro ka sira ye o tuma nin y'an ka welewelekan ye ka jama bɛɛ lajɛlen wele ka segin ka jama bɛɛ lajɛlen barikada ala ko in ala k'an dume a la ala kira ko in ala k'an dume a la sheikh ko in ala k'an dume a la o numéro de ye 90 31 62 41 ni maa min mako bɛ ka don groupe la ka intégrer groupe la ni ye nin numéro in contacter alhamdulillah i bisimila an cɛ la an n'i bɛ kun ala ko don ala kira ko don ala k'an dɛmɛ a baara la bijahi rasul sallallahu alaihi wasallama ala ka limaniya d'an ma k'an dumi Cheikh Tidiane ko la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ala kana nin k'a siɲɛ laban ye nin y'anw ka kɛnɛ sigili de siɲɛ fɔlɔ ye Cheikh Tidiane ka bɛn ni Cheikh Tidiane ka mawulidu ye o tuma ala kana nin k'a siɲɛ laban ye ala k'an jidi ala k'an kafolen to ala k'an kanu to ɲɔgɔn na ala k'an to ala kira hɔrɔma la ala k'an to Cheikh Tidiane barika la an ka sheikhu n'o Cheikh Mamadou Shafiu ye an b'a ka foli bila nin kɛnɛ kan hadratu muhammadiyatul arabiya bɛɛ khasatan Cheikh Abubakar Timbo ale ka khalifaw de b'an kɛrɛfɛ yan an b'a ka foli bila Cheikh Umar Tanapo an b'a ka foli bila Cheikh Mamadou Arabi ka khalifa bɛɛ bi yɔrɔ o yɔrɔ a n'a ka muqaddamu n'a ka muqaddimu n'a ka khulafaw a n'a kanuɲɔgɔnw n'a ka garibuw bi yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ foli bila bɛɛ ma ni Cheikh Shafi Dalane ye n'o y'an ka khalifa ba ye ala k'a mɛn an ye jigi ye ala k'a to an ye si jan ni kɛnɛya kɔnɔ wa akhiru da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin bi kɔni an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin nin kɛnɛ in na nafajiya an balimakɛ an ka muqaddam Yakubu Kwame fɛ an sujalen bɛ kosɛbɛ sabula Umaru Magasa alhamdulillahi a y'an wasa kosɛbɛ a ye ladilikanw fɔ an ɲɛna a ye kumakanw fɔ an ɲɛna kumakan minnu ye an lamɛn kosɛbɛ kumakan minnu ye an yɛrɛw ka baara ye kumakan minnu an yɛrɛw ka kɛwale inshallah a tɛmɛn'o caman fɛ donc a y'an jidi baara in na a diyara an ye kosɛbɛ foyi tɛ n bolo bi ni nisɔndiya dama tɛ an bɛ ala tanu ka ala barikada ka Yakuba Kwame fo ka barikada nin kɛnɛ sigili la ala ka caya kira bonya kama salli ala rasulu le ka laban min bɛ n bolo o de ye nin groupe in groupe Hamaduna o de ye maa o maa n'i ye nin kibaru in mɛn wala ka nin cɛkan in sɔrɔ i ka fara a kɛbagaw kan sabula ɲɛnamaya waati kungurunin de lahara fana ye waati jan de donc kana waati kungurunin tiɲɛ waati jan kana waati jan tiɲɛ waati kungurunin nɔfɛ o la an b'a fɔ dɔrɔn bɛɛ ka fara nin groupe in kan ka caya ka kɛ groupe ye ka caya pour que i ka se k'i ka laɲini sɔrɔ diɲɛlatigɛ bɛ nɔgɔya i bolo cogoya min na lahara fana bɛ nɔgɔya i bolo cogoya min na an b'o ɲini groupe maa o maa n'i ye nin kibaru in mɛn wala ka nin ko ladɔn i ka fara an kan ka nin baara in kɛ o de ka d'an ye kosɛbɛ o ye ne ka welekan laban ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma hakɛto bɛ kuma kan sɔli ala rasulula alhamdulillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin sallim اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم الحمد لله الحمد لله الحمد لله أمي على فوق على بركة أنا زاوية سجرا يقوى كومي أما دان سورالا دانتالا أنا نانغو سو يقوى كومي نامو بلا مقدم دره أما جيرانيا كأبدا an zawiya kɔnɔ denw an ɲɔgɔn minɛ ni y'an ka Tijaniya fɛtiko fɔlɔ ye anniversaire ye zawiya in sigi a san 3 de ɲina ye san o san an bɛ mawuludu kɛ an ka Tijaniya kɛnɛ sigi anniversaire sigi a fɔlɔ ye nin ye an bɛ Yakuba Kwame fo ni y'anw nafijigaw ye an ma ye zawiya sɔrɔ ka layila sɔrɔ alhamdulillah mɔgɔ caman tun bɛ yen an bɛ Tijaniya b'an bolo an t'a kɛ cogo dɔn an ye Tijaniya minɛ cogo cogo ne yɛrɛ y'a minɛ ne t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min ne cɛ in an t'a sara sɔrɔ dɛ sijan labanko ɲuman a bɛ ala bolo ala k'a d'a ma kɛnɛya caman bɛ ala bolo ala k'a d'a ma nafolo caman bɛ ala bolo ala k'a d'a ma an zawiya kɔnɔ den bɛɛ hali bi ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛɛ alifilidawusi kɔnɔ arijinɛ filidawusi kɔnɔ ala ka an ka jɛ bɛɛ diɲɛ jɛ ma ala k'an funu bɔ ɲɔgɔn kɔ sababuya min ala bolo ala k'a d'a ma ala ka barika don denmisɛnninw na zawiya kɔnɔ cɛmisɛnninw
ala k'u kɛ mɔgɔdamu yɛrɛ ɲɔgɔn ye zawiya kɔnɔ denmisɛnninw ala k'u kɛ mɔgɔdamu ɲɔgɔn ye zawiya kɔnɔ denmisɛnninw musoman ala ka kɛ anw yɛrɛ ye hali bi sababuya bɛ ala bolo an b'o de ɲini ala fɛ ka sijan labanko ɲuman k'a di mɔgɔdamu ma k'a di an bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ ka nafolo donna nin na ala ka sara arijinɛ firidausi la mɔgɔ mɔgɔ ka nafolo donna na mɔgɔ min y'a sen ta fɛn tɛ mɔgɔ min bolo ala ka sababu ɲuman k'a n'a ye ala ka n'an danni ma ala k'an ka jɛ ala k'a bɛn arijinɛ firidausi ma ala kira kanu ka so sallallahu alaihi wasallam. nin kun ye an ye nafaji hamaduna mɔgɔw ka kɛnɛ labɛnnen n'o ye Sheikh Tidiane radiyallahu anhu ka bangeli sankunbɛ ɲɛnajɛ baaraw dɔ de ye nin ye min kɛra ka bɛn septembre kalo san 2020 an b'a ɲini ala fɛ ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogo min san wɛrɛ ta ala ko o yira an na groupe hamaduna maaw ala ka jidili kɛ baara in ala k'a ta fanga d'u ma k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a ɲini ala fɛ ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiemi